Dantopa kotonu suguba Benin jamana sɔrɔ ana sanni feerew bɛ latigɛ yɔrɔ min kɔnɔna na client dɔgɔyalen don kosɛbɛ mapɛngno dutigi ka kaba kisɛ feere yɔrɔ butigi kɔnɔna na tabolo min ne a dogolen tɛ mɔgɔ si la ne a ma sɔrɔla ka sababu kɛ sɔrɔw gɛlɛyabaw kɔlɔlɔw ye min kɛlen bɛ ka Benin faba kɔnɔna gosi ni waati ninnu na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔ farala dayirimɛminɛw sɔngɔw gɛlɛyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye kabakisɛ ye n'a sɔngɔ dublela misali la tile damadɔ tɛmɛnen dɔrɔn na kabakisɛ kilo bɔra sefa wari 40 na ka taa bila fo a 80 na yɔrɔ dɔw yɛrɛ la a bɛ feere fo 90 kaba kilo 120 bɛ ka feere sisan 7,000 ani 200 ɲɔgɔnna la ka kɔn 600 kɔrɔlen kan a gɛlɛya ma sɔrɔla Benin ani Niger dantɛw datuguliw la ka sababu kɛ fanga dafirili waliya minnu kɛra sɔrɔdasiw fɛ Niger juillet kalo la san 2023 waati la ani Nigeria fɛnɛ ka tajikow gɛlɛya Benin yɛrɛ ka taji bɛ bɔ jamana min kan fɛnɛ nana fara nin gɛlɛya ninnu kan a dayirimɛminɛn gɛlɛya kɛra jigilatigɛba ye fasojamakuluw bolola la o sababu la baarakɛlaw ka lafasalikɛkuluw ye wulikajɔ caman kɛ yaasa ka u ka nisɔngoyaw jira ka kɛɲɛ ni a waleyaw ye taabolo min ne a kɛlen bɛ ka farafina tilebiyan fanfɛ jamana fitini fasojamakulu mɔgɔw ka dongo do jigilatigɛw da kɛnɛ kan Eugénie Ajununde ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ de gɛlɛyalen don fɔlɔ 100 sefa tun bɛ nasɔngɔ bɔ nka sisan fo 1000 ɲɔgɔn de ka k'i bolo tamati kuru 5 u bɛ feere 100 sefa la foronto sara 1 o sɔngɔ bɔra dɔrɔmɛ 5 sefa la ka taa bila fo sefa 20 ɲɔgɔnna la gɛlɛya yɛrɛ de bɛ an kan Blandine Segun n'ale ye feerekɛla ye Kotonu Dantonpa sugu la ale y'a jira k'a fɔ ko degunba de bɛ u kan kojugu an tun bɛ barana sira min san fɔlɔ 8,000 o de nana k'an bolo bi 16,000 kuma dɔ la 18,000 dɔw yɛrɛ b'a firi 20,000 wa baranamisɛnnin fɛnɛ de don min yɛrɛ kɛla sababu ye an tɛ ka nafaba sɔrɔ a la an kɔni sɛgɛlen don jamanadenw sɛgɛlen don sugulata gɛlɛyalen bɛ an bolo fɛn bɛɛ de gɛlɛyara i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ fɛn min kɛ tuguni nin sannikɛla muso nin ka fɔ la fɛn bɛɛ de gɛlɛyara wa an bɛ wele bila an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka hakili to an na yaasa an bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogoya min na gɛlɛya bɛ an kan fo an n'an furucɛw ni ɲɔgɔn cɛla la sabula an tɛ se k'a f'u ɲɛna ko wari min bɛ d'a ma a t'a bɔ an laban n'an tɛna an yɛrɛ faga an bɛna mun de kɛ ka kɛɲɛ ne nin ko nin gɛlɛya ninnu yɛrɛ Isabelle Jaramedo feerekɛla sugu nin kɔnɔna la ka seereya la an laban bɛna sɔn ka sa an bɛna kɛ cogo di ni nin suma ninnu sɔngɔ gɛlɛyali ye a tun tɛ tan fɔlɔ mago wɛrɛw banna k'a ɲɛnabɔ n'o ye an ka sow ani taxes sarali ye jamana fanga min bɛ yen sisan o kan ka k'an miiri anw na bawo anw fana nɔ b'u ka sigili la Benin sɔrɔ nasiraw bina ka don gɛlɛyaw kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka faso jamakulu ka ŋunuŋunu caya ne a bɛ senna kabini san 2023 waati ninnu na a tuma na ne a ko fɔra kosɛbɛ duniya keleyatɔnba ka jigiɲɛsoba Banque mondiale fɛ fanga ye sumanjala ninnu labɔliw jamana kɔ kan lajɔ yaasa ka dayirimɛminɛn ninnu sɔngɔw jatew minɛ ka u lajigi ka dɔbɔ u la nka a ma se ka fosi de bɔ a gɛlɛya la kɔsadana nisɔngoya wulikajɔ ninnu ne fanga ye a kɔ ni barika ye bɛ a seereya k'a fɔ ko politiki siraw ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana nin kɔnɔna na ka dansigiliw kɛ kanablaw fɛnɛ la ani ka mɔgɔw bali ka u ka nisɔngoyaw jira olu ye hamina sirabaw de ka kɛɲɛ ni bɛjɛ fanga ye b'a jira k'a fɔ ko bɛjɛ fanga fɛnɛ da bɛ ka siri jamana kɔnɔna na min tun ka politiki siraw dayɛlɛnin tun lakodɔnnen don kosɛbɛ duniya gun kan fɔlɔ la